Kada aka ɲumanya walew olu kadira o kɔnɔna kan cɛmancɛ fanga ɲamaba n'o ye colonel Asimi Goita ye bi alamisa ale ye groupe 10 o di minisiriso ma mun ɲɛsinin don kuranko ma maa mun kɔni ɲɛsinin don a ka nin ɲumanya wale ninnu donni la bala n'o ye Agibu Danbele ye an ka lamɛn nin groupe ninnu koɲa kan. Kuranko président cɛsirilen don kuranko la an y'a ye centrale solaire saba première pierre posée pour que ka kuranko nɔgɔya maliyɛnw bolo. Œuvre sociale fɛnɛ y'a taa niyɔrɔ ko la nin an bɛna groupe 15 di bi n'Ala sɔnna ma kɔfɛ an bɛ groupe 10 wɛrɛ di pour que kuranko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ malidenw ka se ka kuran sɔrɔ kuranko gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ dɔw ka se ka b'o la a bɛ di ministère mɔgɔw ma olu b'a di énergie mɔgɔw ma pour que ka groupe ninnu utiliser ka ɲɛ président hakili ye fɛn fɛn ye degun fɛn fɛn bɛ maliyɛn kan fan o fan n'a se ye mun ye ka dɔ bɔ degun na a b'o kɛ œuvre sociale hukumu kɔnɔna la. Ni groupe ninnu bɛ di wagati la mun kɔni ye Safo Sanakɔrɔba fo ka taa bila Cakadugu Jalakɔrɔ olu baaraw kolonbo karilen ka ɲɛsin kuranko ma o baaraw tɛmɛnen kɔ yala olu na kuran min di ka ɲɛsin tileko ta fanfɛla ma ani ni groupe ninnu olu baaraw bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo di ka maliyɛnw ka u lafiya kuranko la Amidu Kone n'ale bɛ baara kɛ Énergie du Mali la an k'ale lamɛn o kan. Président ye centrale solaire biriki fɔlɔw da o ye fɛnba ye. Bon, groupe électrogène ni centrale solaire ou bɛ ɲɔgɔn dafa bon minnu nana bi olu ye groupe électrogène an y'a fɔ minnu bɛ taa an ka région na an ka dugu ka taa région ani dugumisɛnninw caman na bon centrale solaire ninnu olu tɛ se fɔlɔ centrale solaire bɛ an b'a fɔ ma réseau interconnecté kan o ye bɛ Bamakɔ ni Kayi ninnu ni Sikaso ninnu ta mais u fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye parce que centrale solaire ale bɛ baara kɛ tile fɛ mais su fɛ ale tɛ baara kɛ. Donc, groupe nous de bena kana olu kokoro dun ni centrale solaire e baara kɛ tile fɛ donc ou bien ni marangaw donna kaba la centrale solaire a baara a fanga bɛ jigi donc toujours i bɛ groupe dɔ de bila i kɛrɛfɛ min b'a to n'a fanga jigira min bɛ se ka a relais ta pour que population kana gɛlɛya senti. Ni groupe dɔw na to Bamakɔ a fanba o na taa Mali dugumisɛnninw de la i n'a fɔ Bintu Kamara ministre min ɲɛsinen kuranko ma ale ye a ɲɛfɔ cogo min na. Dɔw bɛ to Bamakɔ mais caman bɛ taa marayɔrɔw la parce que marayɔrɔ ninnu olu de ka groupe bɛ yen de kosɛbɛ ka caya hali ka tɛmɛ Bamakɔ kan donc a kɛra cogo cogo dɔw bɛ to Bamakɔ mais dɔw bɛ taa marayɔrɔw fana la. Groupe mun ye joli ye? Groupe bɛɛ lajɛlen ye 25 lo fɔlɔ de nana nin ye filanan fana bɛ nalen lo fɔlɔ min ye nin ye o ye 15 ye filanan min bɛ nalen o ye 10 ye donc a bɛɛ lajɛlen o ye 25. Ni groupe 10 min dilen filɛ nin ye ale fanga kuranko la o de 16 ani buruburu 8 mégawatt o bɛ o de di wa 15 wɛrɛ min n'o kan ka na fara nin 10 kan u bɛɛ lajɛlen fanga faralen ɲɔgɔn kan o na se ka mun di kuranko la o de ye 27 ani buruburu 25 mégawatt kuranko ta fanfɛ Mohamed Daɲoko VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.